n'i bɛ fɛ ka nafolo yɛrɛ sɔrɔ Nam. Ala ka diɲɛ nafolo karaba k'a d'i ma kun fɔ ya kunun na n bɛna dalu d'i ma kuranɛ kɔnɔ nkali na Ala bonya na ni maa o maa y'a kɛ Ala bɛ sɔn i bɛ nafolo sɔrɔ siga tɛ nin na ko diɲɛ bɛɛ ka nin kɔrɔbɔ Konate kumakan don a y'a partage cɛ o cɛ bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ muso o muso bɛ fɛ ka nafolo sɔrɔ k'i ye kɔrɔ boli ka dɛsɛ i ye kilebi boli ka dɛsɛ e ma nafolo sɔrɔ fiyewu nkali na Ala bonya na Konate bɛna dalu min f'i ye sisan n'i y'a baara kɛ Ala bɛ sɔn i bɛ nafolo sɔrɔ siga tɛ nin na dɛ nin ye kuranɛ jɛlen de ye n terikɛ nin kɔrɔbɔ sini bɛɛ n'i ye min y'a la diɲɛ b'a lakali Konate aba i bɛ sagajigi jɛman ɲini e kuma faamuya mais dalu in bɛ baara ni Iza wakati de i y'a faamu ne ma deli k'a f'i ye n ko Iza wakati ye nafolo sun de ye kuranɛ ni cɛ o cɛ mako bɛ kuranɛ nafolo dalu la a nafolo so la Iza wakati y'a dɔ ye diɲɛ dɔnnibaa si tɛ se k'o wuli dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'o de kan diɲɛ dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'o kan i ye kuma faamu o tuma i bɛ sagajigi jɛman ɲini aba an bɛ saga in faga n'i ka hami ye mais an bɛ dalu in na baara e ye kuma faamuya ni saga in kantigɛla yan'a ni ka bi i bɛ diɲɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu i bɛ quartier o quartier an b'i wele i b'i ka haju fɔ yanni saga ni ka bi i ye kuma faamuya dalu in bɛ baara ten de i bɛ kuma o kuma fɔ o kɔnɔ i bɛ laɲini o fɛn o fɛn kɛ o kɔnɔ Ala fɛ bilahi a bɛ kɛ aba n'i nana ni sagajigi jɛman ye an bɛ saga in faga n'i ka hami ye ni saga kantigɛla yan'a ni ka bi i mako bɛ diɲɛ nafolo min na an b'o jira Ala la i mako bɛ diɲɛ bonya min na an b'o jira Ala la nkali na Ala bonya na dalu in baara kɛlen kɔfɛ tile damadɔ i bɛ na ye bilahi i b'a ye ayi n ko n'i bɛ fɛ ka diɲɛ nafolo sɔrɔ Ala k'i ka garizigɛ so dayɛlɛ na ni baara in kɔrɔbɔ ne de la k'a f'i ye n ko nin sagajigi jɛman baara in na tellement Konate dalen don a la an ti wari minɛ maa si bolo na baara in ka teli kojugu o ye teliya dan de i y'a faamuya i ka saga san ka na baara bi kɛ 65,000 aba mais an ti dɔrɔmɛ kelen minɛ i bɛ na ni saga de ye fɔlɔ an bɛ baara kɛ n'an ye baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ an bɛ sɔrɔ ka kuma a wariko la e kuma faamuya i bɛ jamana o jamana i bɛ dugu o dugu n'a ka di ye i ka saga wari ci ani i se ye min ye ka fara o kan o b'i di kalandenw ma o tuma na an bɛ baara kɛ i yɛrɛ kelen ko k'a dɔn ko baara jaabi la aba i b'an ka wari segin an ma dɛ n'i m'o kɛ sa bolo min ye si don mɔn na bolo kelen bɛ se ka siga t'o la Konate i ye kuma faamuya mɔgɔ min mako bɛ baara in na i bɛ se ka weleli kɛ téléphone numéro plus 223 72 24 02 98 i y'a faamuya n bɛ segin numéro kan plus 223 72 24 02 98 n'i ye weleli k'o la dɔrɔn i ni Konate yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i y'a faamuya minnu fana bɛ ka ɲininkali kɛ an ka Iza wakati sɛ jɛman den 3 baara la aba ale bɛ sen na ale tɛ jɔ de ale baara tɛ jɔ diɲɛ bɛɛ y'ale confirmer sa i y'a faamuya i mɛnna nafolo baara la mais n'i nana Iza wakati sɛ jɛman baara kɛ nkali na Ala la i bɛ da la ko dalu bɛ dugukolo an ti maa nɛgɛ an ti maa jɔ ale bɛ kɛ ni sɛ jɛman den 3 ani 30,000 mais n'a ka di ye i ka wari tilancɛ 15,000 sara fɔlɔ ani i ka sɛ den 3 sɔngɔ an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara diɲɛ bɛɛ b'ale kalama wa a kɛra minnu ye o b'a dɔn mais sagajigi jɛman ta in an bɛ kuma o kan waati ni waati wa an t'o kɛ bɛɛ ye dɛ n'i garizigɛ man di i tɛ se k'ale sɔrɔ i y'a faamuya o tuma ni maa min mako kɔni bɛ Konate la i bɛ se ka weleli kɛ nin numéro in na plus 223 72 24 02 80